Anni son dialen bɛ foli ni tanni ta ka ɲɛsin aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma lamɛnlikɛbaw ni filɛlikɛbaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔkan Yusu i ka dɔn an bɛ Masaramani fo ka waleɲuman dɔn ale de bɛ dugu jɛ majugu ni maɲuman bɛɛ lajɛlen ye a ti tɛmɛ dugula ka dɔgɔ bi ye tarata ye kalo tile 16 marisi kalo san 2021 e ni ne an bɛ studio Bamidaw kɔnɔ i ka dɔn an wasalenba an bɛ kanubaw fo u ka kanu na ka i ka dɔn lamɛnbaw fana fo ni waati na dante i ka dɔn foli mina Yusu ani arajo caman tigɛ bi ɲɔgɔn bolo kungango min bɛ tali kɛ kibaraw la ka se ka a sabati a ɲɛ 40 mɔ an ko kan tɛ tɛmɛ dugula ka dɔgɔ an bɛ ka dɔn Renouveau FM ana nɔnga arajo bɛɛ lajɛlen fo ni wale ɲuman dɔn i ka dɔn kunnafoni gafe ni yo waati a bi sɛbɛ i ka dɔn nazaraka la an b'a bayɛlɛma bamanankan la o ya anw ka baara ye arajo mun bɛ n'olu b'a a cari an nɔfɛ an b'a daminɛ i ka dɔn arajo bɛnkan na kɛrɛwanikaw fɛ yen a lamɛnbaw k'u fo k'u wale ɲuman dɔn o kɛrɛwani kelen kɔnɔna na arajo danbe lamɛnbaw an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn jijenikaw fɛ arajo danbe bɛ jija n'a ka cɛdenw an b'u fo danti foli min na ka foli di ka dɔn arajo yɛrɛko lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma si samara la an bɛ bɛnkɛ jɛngɛnɛ fo ka wale ɲuman dɔn a ka timinandiya la arajo faso kanu lamɛnbaw a bɛ Welesebugu ko fɔ Welesebugukaw an b'u fo ni wale ɲuman dɔn an ma ɲina Kolomasa kɔ karimu bɛ nin waati na n'a ka filamuso an b'a fo ka wale ɲuman dɔn arajo Daka marakakungokaw fɛ yen an bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin i ka dɔn ka fɔ Daka lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma Adama Dumuya i ka dɔn ka fɔ an b'a fo ka wale ɲuman dɔn Kɔngɔ Adama i ka dɔn danti foli min na a b'a ka butigida la nin waati na arajo Tiɲɛdugu lamɛnbaw a bɛ ka dɔn Jura ko fɔ Kareri kɔnɔna na Amadi Daɲɔn n'a ka cidenw an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn n'an bɔra yen Naro FM an baramaw n'u bɛ Laginɛkaw ko fɔ olu b'an sɔrɔ ka sababu kɛ i ka dɔn Mamutu Mali n'a ka cidenw ka wulikajɔ ye an b'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn Danaya FM o filɛ nin ye ka dɔn Keɲebakaw fɛ yen Bujalo an b'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn Nɛma FM a bɛ Kasarokaw fɛ yen ko fɔ an bɛ ka dɔn ka fɔ Dirisa Tarawele n'a ka cidenw an b'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn u ka timinandiya la Yusu Jongaga FM Yelemani an bɛ ka dɔn a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn arajo dɔnba a bɛ Karankaw fɛ yen ko fɔ i ka dɔn Zumana Keita a n'a baara ɲɔgɔn n'a a ka directeur an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn arajo Ɲeleni lamɛnbaw Segukaw fɛ yen Makɔnɛ bɛ n yɛrɛ bɔramuso don an b'a fo ka wale ɲuman dɔn Kamalekuntigi bɛ dɛ Baba Mayiga an bɛ Baba fo ka wale ɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na Tarawele marahaba gorobinɛba in dun tarasala bolokɔnɔ kanubaw don dɛ tarasula an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn n'olu tɛ an sanuma ti ye a ko abana hɔ bisimila Lajosi awɔ ta kane Maramusa ko k'a sanɔgɔ e yɛrɛ bila o la wa ne sa Lajosi ka bɛɛ fo o diyara ye bɛɛ wale ɲuman dɔn bi aw ka dɔn mi do don kɛ kosɛbɛ jamana Ala ka basigi nɛgɛ karafe Awa Tapili Ture a tete o féminin surakamuso ɲɛ yɛrɛ la tuma o tuma ale bɛna surakaw ka Ngomi bayi u ka donbaw fɛ Ngomi bɔ kun belebele an fana b'o dun sisan awa na awa n'i y'o den kelen dun dɔrɔn ɛlɛ ni ji min o ji e bɛ se ka kelen ba n tɛ se o tuma nɛgɛw karafe Fuseni Dawu Dawulaka ninnu fana ayiwa a fɔ kɛ o fana b'a fɔ k'u bɛ maaw fɛ de olu ta ye fari de olu ta ye fari de fari kun belebele cɛ ni olu ka fari i fa olu ka fari la ka te filiba jeliba jela i bɛ fɔ i b'a fɔ ko chambreur hali ni ti nɔ u ka fari ɲagirin koyi Lagos ka foli lase a ka dɔ sanga ani waati Jamadugu Kɛfa ka fo Z an b'ale fo difu la Jamadugu Kɛfa ka taa se Awa Keita ma gorobinɛba Keita Kuyatɛ i facɛ bɛ yen dɛ ne fa ne ta facɛ kɛ ne fa Zekɔrɔba Zekɔrɔba aw ka Zekɔrɔba n'o tɛ ne den don Sɛmɛ wolowolo fils a kulo b'i la dɛ Sɛmɛ wolowolo fils a ka da kɛ karaw sisan buramuso muso min b'a kun anw de y'a d'a ma alimandi n'o tɛ fo ka taa diɲɛ la a tɛ ni ɲɔgɔn na cogo muso ɲuman sɔrɔ cogo di mun n ko a fana ye cameraman do koyi monteur do cameraman do tigɛ la i bɛ fɛn bɛɛ ye cameraman bolo fo muso kolo e ɲɛ b'u la o ɲɛjuru ka di a n'a ka pegini Muktar Kone awɔ
mama barka bane jamana ngono kamutar bo so mana da bi shuro ne de kakanene ni ha awo tete mo ka soro ndengere denidu donc démocratie de do nyedo ngarasi te ni démocratie de ni fasane karasi di ala ka ngona ya ami la yo sitemani anemo dakuruya kele Draman Alou Koné indicateur ni ya boko ba saba i ka do kɛmɛ fila bi seegin ani duuru ye Yusu a ko min ye i ka dɔ ka fɔ kiri kɔni digara kunungo ni nga a jaabiw bɔ ka bin Amadu Aya Sanogo no ka maw n'a sɔrɔ u ye ka dɔ kalo seegin kɔni kɛ a ko kɔni dala kaso kɔnɔna Yusu a ko jaabi bɔra nka Draman Alou Koné ka dakuruya kelen la a ko jaabi min bɔra k'a bɛ digi maa la a bɛ maa jigila misɛnya a ko i n'a fɔ maa kunsigi bɛ ka fɛn min kɔnɔ n'o ye ka dɔ kiri min ni bɛɛ lajɛlen kun gɛn bɛ k'i ɲɛ kɛrɛ bɔ a la Amadu Aya Sanogo olu mun kɛra sababu ye ka Amadu Tumani Ture ka fanga da jaso i ka dɔn o n'a nɔ ka maaw olu ka kiri de kun don a bolodala kunungo ni nka jaabiw bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ nka ko sariya sɔsɔ kɔni yera a ko kɔni dala tiɲɛ don fasodenw ye sigafɔ boloda u ni ɲɔgɔn cɛ ni nka bɛn fɛn dɔw la min bɛ tali kɛ yafa kow la nka o kow kun i ka dɔn k'a fɔ olu kun fɛsɛfɛsɛlen don yafa bɛ kɛ fɛn mun ni fɛn mun kɔni na ko sariya dɔw sigira sen kan san 2019 dɔ ko sariya dɔw k'olu sɔsɔra a ko kɔni dala dɛ barisabula min ye i ka dɔn k'a fɔ san 2012 ye gwɛlɛya nana anw ka jamana kɔnɔ a ma dogo maa si la gwɛlɛya senfɛ dɔw ye maa fa kɔni kɛ maa dɔw fana bɛ olu ye walejugu dɔw bolo da a kun jirala k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ o ko kɔni dala yafa bɛ kɛ i ka dɔn fɛn dɔw kɔni ma nka k'a bɛɛ lajɛlen kɔni kuma fɔ i ka dɔn a ɲɛ kɔni mɔ Draman Alou Koné ka kuma la a ko tiɲɛ don i ka dɔn k'a fɔ tɔɲɔgɔn sera maa mun ma caman i ka dɔn olu sarali kɛra olu kɔni ye a ko ka sɔrɔ min ye sigafɔ min bolodala fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ u ye sariya min ta o la n'a bɛ wele ko la loi d'attente nationale ko o sariya den 4 na dɛ k'o y'a jira k'a fɔ wale dɔw bɛ yen olu tɛ se ka yafa ten maa fa ka adamadenya hakɛ laburuja ka bingali ta ka maaw sɛgɛrɛ ta fɛ bolo la walima fɛn wɛrɛw fɛ ani bɛnkan mun bɛ diɲɛ bi n'a kun kan hakɛ mun bɛ n'i y'olu sɔsɔ k'olu tɛ se ka yafa ten Yusu a ko ni dun ye jateminɛ kɛ bi Draman Alou Koné ka kuma la k'a ma se k'a fɔ k'i b'a da bɛɛ lajɛlen ɲɛ kan k'a fɔ nin ko in tɛmɛna cogo min na ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ sariya sɔsɔ bɛ a ko kɔni da la Amadu Aya Sanogo bilali kɔni na Yusu i k'a dɔn ko sariya sɔsɔra a ko da la dɛ a n'a jɛw kɔni bilara nka a ma kɛ jɛlenya koninga ko sariya sɔsɔra ko sen dara sariya kan nul besoin d'être juriste pour comprendre que la loi a été violée pour libérer Amadou Aya Sanogo et co-accusé n'o don Boubou Cissé ni Aras Bash ni Vital Diop nunu olu kan ka bila n'a fɔra ten dɛ nunu yɛrɛ bɛ se ka mun coup d'état kɛ marifa b'u bolo wa généraux do wa commandant no wa ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn nin ye min ye u ka Boubou Cissé premier ministre kɔrɔ u ka bila u ka Aras ninnu bila n'o don n'a fɔra an ka yafa ɲɔgɔn ma o bɛɛ bɛ don yafa kɔnɔ a banna anw tɛ kirikɛlaw place la dɛ nka n'a fɔra ko de don kɔni jamana bɛ kolosuma ni sira de jamana bɛ kolosuma an bɛ bɛn de ɲini an ni ɲɔgɔn cɛ voilà ni bɛn ɲinini don Boubou Cissé nu ni Aras Bath nu ka bila u ka tɛmɛ n'u ka ko ye aw kɔni don dɛ ani Vital Diop nu Ala ka ɲa ka d'a ma amina rabi Draman Alou Koné a ko k'a kumana nin kan i ka dɔn dakurunya kelen kɔnɔna na Yusu min bɛ tali kɛ a bɛ digi maa la i ka dɔn a bɛ maa jigila misɛnya kiri min jaabi bɔra kunungo a kumana nin ko kɔni kan lajɔsi nka a bɛɛ lajɛlen bi don fɛn min kɔnɔ o ye bɛnkan min tɛmɛna min ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko i ka dɔn fɛn min bɛ yen ni Amadu Aya Sanogo n'ale ka avocat kɔni seni tugu kan i ka dɔn lajɛ min kɛra lajɛ min n'a bɛ bɛn ko fɔ anw ka jamana kɔnɔ o lajɛ i ka dɔn avocat y'u sinsin o kan min ye Ibrahim Wale Jawara ye ale kɔni i ka dɔn min ye
tiɲɛ la parti civil ale kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ la min aw ka dɔn ni min filɛ nin ye i ka dɔn ko awa bɛnkan min n'o kɛra gouvernement ani ka dɔn maa minnu bɛ yen n'olu ka maaw aw ka dɔn n'olu kun ye sɛbɛnna don ninnu kama ko bɛnkan i ka dɔn awa o de waleyara min avocat de défense olu de kɔni u sinsin o kan ne jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ CNDH n'a ɲɛma a ka dɔn o ye Abibu Buware ale fana kumana dɛ a ko i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko nin kɛra a ka dɔn kiiritigilamaw olu ye a ka dɔn hakilina min da nin yalima u ka dɔn u ye nin bila ka taa sira min kan ko nin ye jigilatigɛ kiri ma dara y'a fɔ kabi ma ko nin ye jigilatigɛ min ye Abibu Buware bɛɛ lajɛlen b'a dɔn awa min ye nin maa min filɛ nin min ye a ka dɔn CNDH adamadenw olu lakana sira ani adamadenw ka hakɛ o bɛ se ka fɛn cogo min min Abibu Buware o ɲɛmaa b'ale bolo i ka dɔn a ko kiri in kɔni a tigɛra cogo dɔ la n'a fɔra k'an bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ nin sira kelen fɛ min ye ɲanginibaliya k'o tɛ yen i ka dɔn awa min ye kiri awa ka dɔn k'a bɛ kɛ cogo di dɛ kiri bɛ a taasira bila jamanadenw o bɛ to u yɛrɛ ma jamanadenw an bɛ kɛ awa ka dɔn min ye sariya tigɛ jamana kɔnɔ dɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ laban nin sira la n'o ye i ka dɔn k'a politikiya kɛ o kuma awa ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko an bɛ nin ko la ko ni an dara sira fɛ ko a ka kɛ kiri sira kan k'o de ɲɔgɔnna tɛ an ka jamana min ye a ka dɔn jɛkuluba fɛn fɛn bɛ yen o jɛkulu a ka dɔn ni diɲɛma ani a ka dɔn kana kɛ dɛ diɲɛma lajɔsi jɔ ka n ka kunnafoni digi diɲɛma olu tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn o sɛbɛn na o ka dɔn awa bɛnkan min tɛmɛna an ni diɲɛma cɛ ko bɛnkan caman bɛ yen i ka dɔn awa min ye nin kiiri taasira la ko sen dara olu kan dɛ min ye o sariyaw sɔsɔra Abibu Buware n'ale a ka dɔn CNDH o b'a ɲɛma ye a k'i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ka dɔn ko n'a kɛra kuma o kuma min ye a ka dɔn an ka to manda politiki la min ye a ka dɔn ka dɔw bɔ kiiri bolo kan i ka dɔn ka tila ka dɔw minɛ ka bila ye cogo dɔ la hali olu ma bila sariya sira kan wa u minɛna maa t'a dɔn u minɛna cogo min na dɔw yɛrɛ ka danbe ye an'u ka taabolo o bɛɛ lajɛlen bɛ don kalamana Ala ni politiki taa sira fɛ ko ka sɔrɔ i ka dɔn jamana sariya kan ka kɛ sariya de ye sariya kan ka tigɛ a tigɛ cogo la wa sariya kan ka kɛ a kɛ cogo la nka i ka dɔn awa min ye ka taa ni politiki sira ye yalima ka taa ni sira dɔ ye adamaden dɔw bɛ minnu ka awa i ka dɔn hakɛ minnu ka lajabara wa ko awa i ka dɔn k'olu bɛ bɛɛ lajɛlen de ye ko i t'a dɔn k'a fɔ ko a ko bɛ tan dɛ fo n'a seri yɛrɛ ma tuma min wa bɛlɛni turu de don parce que fɛn dɔ bɛ yen kiiri tigilamaw mana a bila yɔrɔ min na an t'a fɔ k'an b'u ka vision commenter mais an kɔni b'a dɔn kiiri mana kɛ cogo cogo n'a tigɛra a ɲɛmɔ maaw ka se ka hakili sabati sɔrɔ a ko da la a kɛ bonya ni karama kɔnɔna na ka sɔrɔ sɛbɛsanni ma k'a la ko nin kiiri ɲɔgɔn tɛ o min ye a ka dɔn Abibu Buware a ko ni nin ɲɔgɔnna tɛmɛna i yɛrɛ ka bundagu kan ni nin ɲɔgɔnna kɛra i yɛrɛ la i b'a dɔn o den de k'a fɔ olu bɛ fɛn minnu na olu t'u yɛrɛ ye i ka dɔn awa min ye u bɛ diɲɛma de ye u bɛ jamanadenw de ye o kuma a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn ko maa si tɛ jamana sariya sanfɛ wa i ka dɔn awa min ye kiri ye i ka dɔn kiri kan ka kɛ a kɛcogo la min a ka dɔn ko ni kunnaja ma kɛ wuli ka jɔ min fɛlen filɛ nin ko a ka dɔn nin min kɛ taabolo de ye taabolo min a ka dɔn ni maaw tɛ sira kiri ɲɛ bilen bɛɛ lajɛlen b'a kɛ ni ɲɔgɔnna kɛra cogo min wa k'a bɛ se ka tɛmɛ o cogo la n'o kɛra i ka dɔn o y'an ka jamana ani an y'an tɛgɛ bila diɲɛma ka sɛbɛn min na ani diɲɛma bɛnna min kan i k'a dɔn ko o laban k'an y'o sira bila ayiwa diɲɛ sigi bɛ k'an filɛ o a ko filɛ ko il a invité les plus haute autorité du Mali à mettre la lutte contre l'impunité au cœur des préoccupations nationales. Parce que sans justice, dit-il, on laisse la place au cycle de vengeance. Aïwa. A ye wele kɔni fili ka ɲɛsin an ka i ka dɔn jamana faamaw ma
u ka fɛrɛ bɛɛ kɛ ɲɛngɛni baliya anw ka jamana kɔnɔ k'o dabila n'o kɔni ma kɛ o bɛ sira di ka don tajuru sira kɔni ma a bɛ na ni ko wɛrɛ an ka jamana kɔnɔ bisimila Agibu Sanogo Sogodogo ni ale ka fasire an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn n'u b'a wele ko le républicain n'i y'a bila Mali Tribune ale kuma bɛ Amadu Aya Sanogo n'a jɛw i ka dɔn olu kana bila u ka bilali ko min bɛ senna a ko bingali kɛra ka musolaka dɔ sɛgɛrɛ Aminata Sumare Yusu ka ko k'a bɛ layidu kɔni da ale kɔni na taa da bɔgɔ jeninen kan diɲɛ serege naani kiribonba kan a ko kunungo i ka dɔn jaabi bɔra Kuresi Sise ka kuma la min n'a kumana i ka dɔn Mali Tribune kɔnɔna na Amadu Aya Sanogo n'a jɛw Yusu i ka dɔn ka kɛ ni maa 21 i ka dɔn bafila bilemantigiw olu fure mun n'u taara ye dingɛba kelen kɔnɔ aw yɛrɛ ka kati yanfan fɛ i ka dɔn jago yanfan fɛ Yusu an ka kati do dɛ aw ka kati do dɛ a kunkanko kibara cayara kosɛbɛ an bala ka dɔn Aminata Sumare ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko jaabi min bɔra k'a ma nimisi wasa sɔrɔ fiyewu bari sabula ale ti yafa bi a ti yafa sini ko bingaliya wale taara ni ka a sɛgɛrɛ kabini dɔgɔkun tɛmɛlen i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in kunkanko kibara cayara kosɛbɛ a jirala k'a fɔ i k'a dɔn ninnu kun dɔ minɛ la n'o bɛ Amadu Aya Sanogo n'a jɛw kɔni ko fɔ kununko k'u y'a u nɔ bila ni ka u ko k'u jɛ ni k'u tigɛ k'u k'a jɛ ka bɔ a ko bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko kiri kɔni kɛra i ka dɔn k'u kɔni minnu u nɔbɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni na ko min kɔni fɔra musolaka in n'o bɛ ka dɔn k'a fɔ Aminata Sumare kɔni ko fɔ a ko fɛn bɛɛ lajɛlen fɔra fo sariya de kun kan ka fɔ a ɲɛmɔ tiɲɛ don i ka dɔn bingali taara ka maa dɔw sɛgɛrɛ ka na ko dabila ten i n'a fɔ ko ma kɛ k'olu kɔni tɛna se ka jɛnna a ko ye nin cogo in kɔni na o tiɲɛ don kununko min ye kuru kɔni ye ale ye jaabi bɔ ka bin ko jaabi in k'ale ma sɔn a ma bi ale ma sɔn a ma sini Aminata Sumare ka kuma la a ko k'an na taa da bɔgɔ de ne ka diɲɛ seleke naani tɔnba ɲɛkɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ kiribonba ɲɛkɔrɔ Yusu walasa ale ta a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ko bari sabula ko walejugu taara ni ka ale kɔni sɛgɛrɛ u y'ale minɛ ni ka taa korosonin dɔ kɔnɔ Yusu bingali o bɛ ta k'ale sɛgɛrɛ tafe bolo fɛ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la. ko minnu y'o kɛ ale ɲɛnɔ ma to bɔgɔlaw la parce que nin bɛɛ fana tɛ se ka da Aya kun. Elle accuse Aya nin tɛ nin bɛɛ la o. ni yɔrɔnin na mɛ elle accuse minnu y'a kɛ a k'olu tigi dɔn. Elle accuse Aya Sanogo et ses hommes de l'avoir enlevé et séquestré et qu'elle aurait été violée durant sa détention. Et b'a sɔrɔ Aya tɛ ninnu dɔw yɛrɛ kalama. Kɔni k'u a ka denmisɛnnin minnu b'u garder a ka ɲɛnɔ t'olu la kɛ. A ko a kɔni kɛn bɛ ka jalaki kɔni da ka Amadu Aya Sanogo n'a ka cidenw sɛgɛrɛ u y'ale ta yawu Yusu ka taa n'ale ye ka taa marayɔrɔ la a marayɔrɔ in fana na Yusu ko cɛw tun bɛ bingali kɔni da ni ka ale sɛgɛrɛ k'a to i ka dɔn mara kɔni kɔnɔna na k'o de kama ko Cour pénale internationale CPI ko ale kɔni na taa da olu ɲɛ kɔni kɔrɔ nka ɲininkalikɛba n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Kuresi Sise la a ko yalima Amadu Aya Sanogo bɛna taa jɔ Cour pénale internationale maaw ɲɛkɔrɔ nin ko in na wa? N ko Mali de b'o demandé. Ko ka sɔrɔ ko min ye sigafɔ min kɛra anw ka jamana kɔnɔ ni sariya dɔw taara a ko da la ko kɔni ye a jira k'a fɔ min ye yafa bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn ma i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kɔni na nin ko kɔni bɛ nin cogo in na min ye commission dɔ ye n'o fana bɛ jɛkulu kɔni ko fɔ n'a bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ CNDH jɛkulu kɔni ko fɔ olu fana ye laseli dɔw kɛ k'a jira k'a fɔ ko dɔw kɔni bɛ yen sariya bɛnkan kɛra min na anw ka jamana kɔnɔ fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛ se ka ko dɔw yafa nka fɛn dɔw bɛ ko bɛɛ tɛ se ka yafa o cogo la dɛ olu kɔni y'o kuma kɔni bɔ ka bin ko min ye k'a dɔn k'a fɔ Aminata Sumare k'a kɔni na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ ka wuli ka jɔw kɔni a yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ k'a na wele bila kiri ma ko kɔrɔ kun anw ka jamana kɔnɔ nka a tilara k'a ye k'a fɔ n'a y'o ko kɔni ɲɛ k'a b'a a ko nin ko in kɔni bɛna taa sira wɛrɛ kɔni fɛ k'a na diɲɛ seleke naani kiribonba kɔni sɛgɛrɛ ka kɛɲɛ ni min taara k'ale sɛgɛrɛ k'u y'ale ta yawu ka taa ale marayɔrɔ dɔ la k'a bi ale ka tafe bolo kɔni na ko kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra ale la a fana dalilu b'a bolo Yusu ko k'a sɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita waatiw la ale ye nin ko in lajɛ an bɛ se k'a kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na walasa ka nin ko in dilan an ni ɲɔgɔn cɛ walasa Cour pénale internationale sen kana don a ko la ko yalima nin bɛ cogo min na o ko na se ka bɔ nin ko in da la wa? Aminata Sumare k'a kɔni bɛ wele bilala kiiri tigilamɔgɔw ma tiɲɛ don i k'a dɔn yafa ɲɔgɔn ma ka ɲi ko dɔw la nka ko jeli tɛ se ka suma cogo si la nɛgɛ kan o tɛ kɛ k'a yafa i n'a fɔ fɛn ma kɛ k'ale tɛ sɔn ma fiyewu. Aminata Sumare demande
justice et après pardon. On ne peut pardonner comme ça, comme si rien ne s'est passé. Nous jera le fait jagoalo ata ma kelendo lula o fana be to fo o be to fo ala ka ngono ja la josi amelob da Ousmane Sherif Madan Aidara ekado ko nyera la miye ekado kaya yira ana marabaw labi ke franje fanga o marabaw labi ku ka jamana kono do name ni masoro do refe ni ngera do dola do mi ekado ni kiraka awatama yal masana yele doa ekado awami Ousmane Sherif Madan Aidara ko ka to wajulula akone ni mafo ekado ayede mafo joni yana oye bandaw ako awami nyemme viena ekado ni fanga ala de badi mama fanga ala de tado abadi mama awakado mami ngarai alna jara ala e abi fanga de lamzama abadi amamine kamarake kanya kadamine ikado jamana fa dola katabla fa dola fandan nani belaji ne kera president ka kirike kanya ne kera president awo ibe sarabe bule folo kan folo e ko tugodi yaro M5 de mine ne be 1 million de kiri no kari o kadne pour ga be ko ngabo jigala fam be jigala machine de ma to ka assemblée mala dro ene tamangelo wal mamma to awere ka kene baka andina jigala mena ngo faso do a boro jaranye mun belgela bawka nya fam kuma fam de nunu ambe be yomulo nya la sunama ya ma bena bulu la grega o tara grève la ko grève national la sana kono ko c'est ça quoi le fana jamana barala de kala fana bi da ka to ka si on ne ba to ali M5 me bo wal bamina ene ko ibe kay bu to ga jere kene ka kanijo ani jarayen me fili kono me mbora fili kono ayin kedi jarayen parce que do abe ya fama de sra wora ni inshallah ya ibo mi fo ka wale ya de la josi ni awekado Aidara ko aya fo bandaw ye kwa ka jamana de name ka kani yoro jamana de na ikado awami ye nyere la ni kera nyema e ba soro koma debila ikado nyere la mi awekado ka kana awekado mi ye sira wora ta de mi awekado jamana bara sira ani jamana ka nyeta sira ako ota ga mi awekado koni ahagli bala mi awati dokera i cabinet transition ma atamne pma kedo ko Ousmane Sherif Madan Aidara kaya jira ka fo ale bi mauka do ka fo awami jamana mara manogo ngani kera nyemai koma debila ika awekado koma ufle ika koma ulame no kera kite do filicha mana ni awekado nyera la ako awami nyera la ko bi ko gele ababe anizugo hamemi ka obibo ango wol masir tabaw yoro mi awekado nyera la ambaye ka fo awami maliko de dokoi mi akor mi flene ni tegan na kera o fanalla o akor mi ku ka laje jamana klat kana tla chugoshi jamana deshi kanafsa ni shi pai ka beblam nangli o de kayo o de ko nana sa mi awekado abishi chama mo mi aforako awami akor mi vlene do bengan zabe mi awekado ko abillaja tuguni kasika ka ko kura tuguni ga kala ka minye awekado nyama bwala opma awekado ma fatiriba ka fola ko ni akor mi vlene ko nyera la ko awekado ko minye jamba chama ba kono awekado awaminye awasira do be na bino kono dro fokata ko obisikata ni jamana tlai wa jamana ndo atitla tugoshila ni awekado Ousmane Sherif Madan Aidara ni awekado ni Ansardin o ma nyema do usas awekado Ousmane Sherif Madan Aidara am tarndir nyema ba musa flevila am tarndir nyema ba al-islam adine o de meba mi groupement de spirituel o de o nyema ba tira la Musa ba jaturu de way Musa be ga Aidara manguto fi bi daro iba ko halaga de te premier yes Musa abi manguto ga koyi la josi opma awekado nyera la amsarin ma nyema ba akoni amasiga siga tukochila ka jira ka fo fanga ikado ko ala de badi mama wa ala de ba mene mala yakuba ndaw ni ale ka fatira anya bo of d'Afrique no
indicateur Giro Nouveau ale pambe angata katibugu hyper la de anantare minye kado ka fo lokol de mun kumbe nolu ye kado kala ke kado samba kelen ke me kononto ani bisegin wati olu koni wala nyumando bara do sigi singa ninga minengonda kata di lokol karamo mumbe ikado bisega sioro nyuman soro tugo mena bunyani karama konnana association des sortants de l'institut polytechnique rural hyper de katibugu abo kofo kado 1980 mamumbe nou kalanga wati ula yusu nou ba wule ko promotion hyper 80 plus kado sibirido kalo kleta ani saba marsi kalo samba fula ani mugwa ani kile kondara menindai ka di kado ka fo lokol karamo ma ko be se ka lafia tugo mina bara yere kadara kon gonnana ako mina mindira niya kasabi franywanga abiti jo million kile ani kado ka fo wa kemela yusu ne minon reta ka alaje ibaye ka fo litambo nyongo matlatan kado ka fo dubninga tabali kile aleni siège de woro minye kado ka fo président no be promotion e hyper 80 plus couvert amanyema Musa Haruna Maiga manade Musa Haruna Maiga ayemumfo akoni wale nyuma mingele fle olu fe do retede olu ba do olu ye kala ke chugo mina yusu ubora ya chugo mina ube afana do ka kene uye kibara min zoro ka gira ka fo hyper konna na bibi na gbole ado koni be no be tarike kado ka fo shiro ku gbole koni na se ka lafia chugo mina ina fo olu je kulun sigi senga chugo mina wazabu samfe nyogon deme kadara konna na be ani keleya sigi yonya nyuma angata bonyo na yusu ko tonde do were kun famana nyoma abe sam bisaba ani kononton bonyo ngobo utenyo ngibara do ngani mina ke sababu ku fara nywanga u fara le nywanga o miri jigina fengele mina folo o ye ka demeta ka hyper segere kado katibugu olu bora e chendo bi ube joda bala anga jamana konnana o simfe ikado ka fo be miri katashi ninga hyper konin segere kasinga mina unta ka duma kase ku deme u ka bara la chugumina bari sabula sini masini ngene ma olu deun walma u modeun yusu olu bina temeni yoro ine fana fe folu ka do ka fo mamu nye kala ke 1980 wati olu hakili tora lokol karamogo la abana yusu be kala deme kala mse ka kay kado ka fo chugo nyuma na chugo mina ninga debse na mako kalu sena ka ngoni chamambo olu sela yusu o fasirika ba ka pamala ako ni ngoni nye femba femi ninga na kanga ke sanga ani watu bela jelela ye kala ke yorom na ka to kimiri jigi o yorola ninga demeni deme ta ninga yoro ko ni segere yusu ko dona na tawla bina bara chamambo loda wala sa lokol karamo be se ka lafia chugo mina hyper okol karamo fo ka tasi kado ka fo alokol do mwana ma yusu ko projet chama bolo yusu ni dunya jatemne ke hyper yoro bay bibina nye joro do anga jamana konnana mimbe ke sababu ni nga jamana imbo nogola ni ikado fencha mambay Musa Haruna Maiga ayo kuma koninfo mimbe talike hyper manyemala la sin sumano ay pumata ako ale ni sonjal bato de befulini taninta ka nyesi ikado promotion hyper 80 plus mo ma yusu uyeni wale nyuma minge ninga ikado ngoni konimbo olu sela tiendo olu ere haklip men nade nga ko kabini ala hyper de katibugu da femme wati mine na fo sisa promotion 80 plus minge kanyo na madelika ke awana Musa Haruna ikado Maiga anaka chedon kabu fo ningu wale nyumando ayitarugu fo ninga wala le chamange ako dombulo ina korobi nywana yusu ka kalaki yorola ka kalaki hakli jigo oyoro kelela ninga ta demeni deme ta ninga oyoro kele segere ako ni wale nyumambade ni deme srai abeka do ka fo Musa naka mofo jijali sra o kase ka bara chamambulo da yusu abu fo ka nyon demena o abu fo ka nyon kungo ke konna ni wale nyumambade de wale minganga fusanga ani watu bela jelela beki hakli jigini na nyono na wala sa mali kalango abseka bono wala chumina haka ja iperi abe wati mina ina fosisa yusu akoko ni fusaro oluma kosobe bari sabula covid-19 okolo ku wila iper la doni yusu oni mina ka sabu ninga olu lafia ikado ka fo mina mundile fle ni nye no be liu kofo no be matla kofo no be siège kofo daro bina faraka ninga kungro non faraka lokol karamo ka se ka no lafia la ninga kala nyuma ke deunguna lafia konnana Abdraman Jabundene hyper de katibugo yusu a promotion 80 plus a kueni wala nyuma minge kani fuli kaka donc yo WhatsApp groupe de sigi yo ades o de sigi ore kan ale awnga grel to ko ligiligi gere awo kati ko ni wa kamara wa wole ko ligiligi moro sundura ale buagi kamara be diboli Draman damelo soma peuple yusu karawato bere nouveau la
ani Bua Keita Bob way ligi gere ani Sengwani Traoré awo fo ka taa se Alu Traoré ma yaye Burama Kone awo an gacha abana ani Baru Traoré fo ya fo Seware atatemo ko aw bɛ hakili to nin la Seba bɛ Faransi ka to ka ɲɔgɔn kungo kɛ sanga awo bon an bɛ adamadenya sira kan awo balimaya sira kan sindiya sira kan hɛrɛ fara tan'a kan o de ka ɲi mais ka WhatsApp groupe sigi k'a kɛ an bɛ denmisɛnnin minnu ye an ka kungo fɛn fɛn bɛ yen i bɛ WhatsApp dayɛlɛ kungo min bɛ an b'a fɔ bon tiɲɛ yɛrɛ la a sɔgɔma o sɔgɔma an bɛ ɲɔgɔn fo a hakili kana to ɲɔgɔn na parce que kabini an ye muso furu an carinna voilà dɔw taara Faransi dɔw bɛ États-Unis dɔw bɛ Diboli dɔw bɛ Kɛɲɛba voilà Moro Suntura yɛrɛ bɛ Kɛɲɛba donc ninnu fana ta bɛ ten o réseaux sociaux dabɔlen o de kama voilà a ka ɲɔgɔn sɔrɔ balimaya sira kan badenya sira kan et puis réseaux mun bɛ jamana kɔnɔ ani mun bɛ jamana kɔnɔ an bɛ Tata Bamo ninnu ka depuis 1960 dɔnkiliw ye Tara Bɔrɛ ninnu ka taa se Bazumana ninnu ma abana olu ye ani Ami Koyita ninnu ka dɔnkili nka réseaux sociaux mana taa kɛ ka taa kolan du yɛrɛ la ɛlɛ ni yɛrɛ yira dabɔra dɛ a laban a bɛ kɛ yɛrɛ feere de ye n ko don k'a kɛ ni muso ye fini don cogo dɔ la k'i yɛrɛ yira bɛɛ da la dɔrɔn a ye nan filɛ nin ye kamanamaw bɛ girin sa o de don fini sugu dɔw bɛ yen n'i y'a don ne bala ko ne bɛ verre fumé de o ɲɛ la o ayi i bɛ bɔgɔ kɛ verre k'o di ɲɛ la o de ka ɲi verre fumé t'a ye yan nka b'a den ka filɛli kɛ ni verre fumé mɔgɔ kana aw ɲɛkisɛ di lajɛ réseaux sociaux ka ɲi nka maa dɔw de y'a kɛ tiɲɛnikɛla ye non a ka ɲi promotion i ka dɔn 80 plus dɔw bɛ Bamakɔ yan dɔw bɛ kɔ kan ninnu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan dɔw bɛ kalan na jamana wɛrɛ wa dɔw bɛ baara la jamana wɛrɛ wa u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ WhatsApp kan ka baara ɲumanw sigi sen kan hakilina ɲumanw walayi a tɛ tɛmɛ nin kan o ala ka mun diya amin lajosi an bɛ sɛbɛn na sɛbɛn min n'an b'a ta o tɛ dɔwɛrɛ o ye Legido ye Sheriff Mohamed Aidara CSDM a ma ɲɛma ale kumana dɛ ko aw k'a dɔn Isa Kawojim est un danger permanent pour la transition nin ye nanzaraka ye a ɲɛfɔ bamanankan na an k'a faamuya faratiba de don farati don ko gɛlɛnba don anw ka dɔn farancɛ fanga ma a y'o fɔ kojuguba don an ka faraju Isa Kawojim a ye sabali tɛ sa an ka taa min ye Dwagun Dembélé min ye vice-président conseil de la transition CNT i ka dɔn i ka tɛ vice-président homme d'état min n'a bɛ nɔnɔ min i ka dɔn n'o ye Isa Kawojim ye i ka dɔn k'ale ye min ye jama dɔ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko Asimu Goyita ko k'a dɔn k'o bɛ kɛ cɛbɔ ye wa k'a bi tɛmɛ k'o si ka bɔ maa la o min filɛ nin sa n'i ye anw ka transition olu nana ni kalikan sɛbɛn min ye ni Asimu yɛrɛ y'i kale o kan ni bandaw y'i kale o kan k'a fɔ olu t'o sɔsɔ min ye k'a dɔn o b'a jira k'a fɔ ni maa maa kɛra k'a dɔn président ye transition in na yalima i k'a dɔn vice président yalima i k'a dɔn i kɛra ministre ye e tɛna se k'i kanbɔ kalafili natɔ o fɔra Asimu b'o kɔnɔ nka a bɛna taa a bɛ k'a dɔn min ye Isa Kawojim k'a kalekan de bi a bɛ k'a dɔn l'imperturbable min ye a bɛ k'a dɔn patriote Asimu Goyita i k'a dɔn ko k'i ka bɔ jamana ɲɛmaa nɔfɛ min ye a bɛ k'a dɔn CSDM a cɛba min bɛ yen n'o ye a bɛ k'a dɔn Mohamed Sheriff Aidara i k'a dɔn n'ale kɔni kɛ bɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye a bɛ k'a dɔn an ka tunkarankew olu ka hakɛ ka d'u ma cogo min ani k'o lafiya min ye o Mohamed Sheriff Aidara i ka dɔn min ye CSDM kɔnɔ Makan Sidibe ale fana ale y'a jira k'a fɔ min ye n'i ye baara kɛ transition kɔnɔ ka jɔyɔrɔba fa i k'a dɔn k'e tɛna ye kalafili la ko nka a bɛna ta min ye a k'a dɔn Isa Kawojim k'ale kɔni kɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka fanga bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye yɛrɛmasiw dabɔra kumakanjugu dabɔra wa i k'a dɔn min ye tanuni dabɔra ko n'a tɛna so wele Asimu Goyita la de ko Soliyo Isa Kawojim n'a tɛna fɔ ko Soliyo Asimu Goyita i kɛra an ka cɛbɔ ye an b'i kɔ
L'imperturbable patriote. Le patriote. Asimu. Même mi vie. I kolosi malide la. Ouais, bon. Isa ka ujum me aka guloki bo ka dai be ka nye. Ouais. Ka guloki bo ka dai be ka nye. Ko ibe ka temaka. Temaka. Arga ba ko ma folo me ibe ka interview aledu. Ado ni ko kite ibe ka fa bi haramu. Ga labana chugo di isa ka ujum me munga ibe ka la. Ni borontoli be ni be ka la jabalina dogale be ka ujum no. Am mi ka korole sigitlo la ku. Ko be ke yanga bare. La josi mi awikado isa ka ujum. Ay kado ni mami vlani. Ni awikado ko na ni transition makoloji ikado kabna gelato transition baw oni maw chere ni ikado Muhammad Sharif Aidara akoni ajira ka fo awaminyi awmi isa ka ujum ka be ni poro bagani mina kolu ko ni ba jira ka fo awmi awkado sente mawye sente awkado kuka isa ka ujum ko ka gwenga bo yaro yo pafo abena ikado ko mu weleli kera sisa ka nyesi asimu go dama ko ka keche boye ko sharia dun to yi maria chugo shila kuma awkado ningo ko ni be mi isa ka ujum alani awkado mali munu be kofe ale nu bolo de engom kofe mo ko dun jama meka ba ko yingane. Ouais, ma avec tu. Ala ka nguna ja. Mais am se ka akone akano ga nyon chore ka fsa. Abana, lasara wulubale. Ni ale ka fasira aya mo le gido kono. Je me souviens wakati mina ben le cerveau nous bora franciscama. Sente manyama boro. A réaction de là par rapport à ça. Mais quand fana ka bo aka essayer ka tondo la clé ka sera yurula, c'est ka sera ke sera jelenta chubna. Anta sugula ni fana tepma. O fana jabi do de. Jo fana jabi do. O kora ko min me ka fo o nzona. Ay wala ka nya ka dama yu. Amina rabi. Am ta sugula awata flituri. Si kado la me ba kle na bela jele ma yusu ambe kado ke mo la ka fo ni wala nyuma do kele amarala kado ko qur'ane kala mbe kunugo kado ambe abdullahi kado bagaygo foka wala nyuma do dugu de do amba fo ka timna jana ka chesirila ke mo la biseka yiri wachu na yusu ene pana ale pmana kado mamadu akaso ale kado albatros energy mali ma nyemai ka keni mimbe talike ikado ka fo la ministre du Traoré no be kurango ministre ko kon gofo ale wulila sente tondu ve ninga na pma kon battery kurantige bambali mimbe anga jamana kon nana o senve la gosili chama ngondara ikado ka fo ka albatros energy mali kon segere o senve minye kado amanyema afana boro ninga pma ako ikado ka fo abe ene bana mo fo nungu wala nyumando olu minye kado ni hagna toro ninga ale segere mulai keta ale de kunye wele bla kado edem a mi metal ke kurango o ma o ministry kon mo ka segara nye foli chamange se vo yela gosiri kon da ka albatros kon segere minye kado ka fo amanye mamadu akaso ale kon ya jira ka fo la gosiri min dara ningo lu segere so sanve ni fen woro kon sanve ale na hagna di akoko ninga ko ne jate mineke bibi na min betali ke oluka e kurandi yoro ina na sikoro bembe kaimo yusu be ka baraka sharia konna na bara in fana ke kunye femi faso do museka lafiya chugo muna kurangola anga jamana konna na kuma do fora ngale tina do ubala jelela ninga anyefo ko ne jate mineke olo chagada mi ka hal nasro gulabe anga jamana konna na to bela jele bolla oluko ntora ya wala saka kura ko ndi faso do ma museka lafiya soro chugo muna nungu ga bara ko ninge sigidab sika yirwa chugo muna ninga jamana ko mbono gola oni do jate mineke alibi olube kurami abike sababu ninga jamana kon lafiya sanga ani watu bela jelela olu sigoro kon mbembe kaymo ame domine komi bi fana be ku jini yoro kon fin ikado ka fo e kurandi chugo nyumana amwa jamana kon nana ayeni puma mbela jele kon fo akomiye jonjon koyi olu ye jonjon chamamba de soro no be ka do ka fo yusu no be attestation ngoni ngofo mime u ka baraka chugo nyuma ngoni ngofo gembi na kungoni nga akoni ye jatemeneke bibi na olu be kayute kunve be bara mina bara inke kun wala sa mo ka se ga lafia ninga kay ko fona bono wala ninga jamana ngoni lafia o ka sabi komi ngoni fora no be do oluma no be talike milliard biduru anakun fe nanina o ko kuma ngoni kika do ka fo bela jele ci sinzoro par exemple olumo wara kon soro ambe do mena ina fo bi yusu
olu fana bɛ ka courant di cogo min na u bɛ k'a di lafiya kɔni kɔnɔna na gɛlɛyamisɛnninw ti bɔ baaraw la nka baara kɛcogo ɲuman ani ni fiɲɛ min bɛ ka wuli ka so ma ka to k'u ɲininka u hakilina na o kɔni ka di olu ye nka kumaw fɔ ten Yusu kuma min bɛ yen ni i ka dɔn olu bɛɛ lajɛlen kɔni tɛna sen sɔrɔ o ko kɔni ye majɛngɛba ye olu kɔni fan fɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan u bɛ ka baara min kɔni kɛ o baara in kɛ kun ye fasodenw bɛ se ka lafiya cogo min na Yusu o wari min kɔni fɔra sɛbɛn wari miliyari 44 o k'olu m'o sɔrɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi o i n'a fɔ kuma fɔra cogo min na Yusu o misali kɔni dara a ko kɔni dala u bɛ baara min n'a bɛ kɛ sababu ye ka EDM kɔni dɛmɛ kosɛbɛ yɛlɛmabolo mun kan ka kɛ anw ka jamana kɔnɔna na courant ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ani ŋunuŋunukan min bɛ sen na o walasa ka sira da o ŋunuŋunukan kɔni ɲɛ olu kɔni bɛ fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ danaya min bɛ olu la o danaya min dara ka ɲɛsin olu ma o danaya ni sababa bɛ se ka bɛn cogo min na ni ka jamana kɔni bɔ nɔgɔ la o courant ɲuman bɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ni ka courant tigɛ banbali k'a dabila olu cɛsirilen bɛ o baaraw kɔni na jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na anw ka jamana kɔni kɔnɔna na baaraba caman b'u bolo u n'u jɛw fɛ walasa i ka dɔn fasodenw ka lafiya sɔrɔ a courant kɛcogo ɲuman na baaraw bɛna sigi sen kan a ko kɔni dala an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko maaw ka wuli ka s'u ma min bɛ tali kɛ ɲininkaliw la ani kibaruya ɲuman bɛ se ka sɔrɔ ni sira fɛn fɛn ye o ka se k'a kɛ a ɲɛmɔ yanni ka kɛ kuma fɔ ye kuma mun n'olu ti i ka dɔn kala kɔni kan min ye ani ɛnɛbana mɔgɔw kɔni karida ɲɔgɔn na olu ye caman fɔ a ko kɔni dala Seydina Umaru Diko ye ka dɔn ɲininkali caman kɛ a la a fana ɲininkali caman kɔni jaabi Mamadu Akasu Lajosi an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta an ka taa Kulukɔrɔ i ka kala kɛ yɔrɔ Joba Jara la kɔni Joba Jara n ye kala kɛ Lajosi nin npogotiginin dɔ san 15 an ka Kulukɔrɔ k'u ye a kan tigɛ Kulukɔrɔ kantigɛ ko in kɔni a cayara dɛ i ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ maa dabali ban min ye a ka dɔn anw ka jamana hali bi bɛɛ k'a fɔ a bɛ waati dɔ bɔ waati min n'an bɛ se k'a fɔ min ye Kulukɔrɔ ye a ka dɔn min ye npogotiginin dɔ bɛ yen ko san 15 i ka dɔn npogotiginin kɔni su a taara ka taa ye min ye a ka dɔn npogotiginin su a yelen a ka dɔn nin kɛra mars kalo tile 14 san 2021 u y'a kantigɛlen ye kantigɛ ko in dɔ in min ko bɛ sen na o fana kɛra le 14 yanfan ninnu ni min kɛra kati sa ko kati la yan n ko o affaire in na minnu minɛna n ko il paraît que Farakaw ni Wɛnzadugukaw fana ye journal dɔw sɛbɛn k'olu fana ye plainte kɛ ko parce que ko nin fagara cogo min k'olu fana ta faga a faga cogo bɛɛ kelen ka kan tigɛ ka jeli minɛ non ça c'est grave bon denmisɛnninw dun ko minnu minɛna la k'olu b'a jeli di Dawuda Yatara de ma o y'a kuma fɔ o b'u bolo bi ne yɛrɛ m'a dɔn minnu fana boli kɔni an bɛ boli bɛ se ka sɔn ni sɛ ye boli bɛ sɔn ni ba ye boli bɛ sɔn ni saga ye nka mɔgɔ joli boli an ka taa Kulukɔrɔ u ka ɲɛɲini dɛ ni Kulukɔrɔ min aw ka dɔn ni dantɛmɛ wale nin de kɛra aw ka dɔn ni hakili b'a la k'a san kelen ni ye npogotiginin dɔ bɛ yen ko ale bɛ Orange Money de kɛ wa bénévole kun don mairie la n'o ye Kulukɔrɔ mairie ye ni npogotiginin aw ka dɔn min ye maa bɛ bɔ min kalama k'u fana taara o su aw ka dɔn o sɔrɔ min ye o kɛra san kelen o ni bi cɛ suba o kɛra suba effectivement o kɛra ye hali waati min na anw yɛrɛ bɛ kalan kɛ waati min na polisiso yɛrɛ niveau fana la acte ɲɔgɔnna dɔ la ka kɛ an ka taa Lajosi min ye aw ka dɔn yɔrɔ dɔ bɛ yen a ka dɔn min ye so dɔ kɔfɛ k'u taara ka taa nin su sɔrɔ ye min kɛra a tɛ san kelen bɔ ni npogotiginin min fana filɛ nin ni aw ka dɔn san 15 waati i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la san 15 hakɛya ni ale fana bɔnɛna a ni na k'a fa ta cogo la i ka dɔn k'u ye a su ye k'u y'a ta ka taa aw ka dɔn polisiw ani dɔgɔtɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen i ka dɔn min ye k'olu bila a ko kalama k'olu taara ka taa ko lajɛ wa i ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la komisariya min bɛ yen ni aw ka dɔn u b'a sɛgɛsɛgɛli la ko kɔni kamalen dɔ minɛ ko san 16 Baɲango i ka dɔn ko sika kɛlen o la fɔlɔ ni min filɛ nin min ye suba ye n'ale bɛ Kulukɔrɔ fɛ i ka dɔn ko a laban ko maaw bɛ ka siran yɔrɔ ɲɛ dɛ maaw bɛ siran ɲɛ dɛ
me o sigida de la moi j'étais à Kulikoro mbembe subane ara ko fe do beta wala Kulikoro ne me bo suban kata Juba Jarala Juba flani fo plateau 3 fanfé fo dugu ko bodala wartem fanfé la Kulikoro wartem voilà ifana dongere anye dongere la josi akado ore konna sa be kafo awami yano luka awakado ka sebenu uga jo wati mina ka akoni irala ka fo demseni santa ani woro awakado mi na be barake ni yoro kle na ina fo mi vara obi yoro mina ikado nyera la ka be barake o ko sika kare alela mi poltu comme sera limioye ko lu kon ya mina bi awakado biskelila uga sekeli kere uga sekeli ke fuka ta bolo da kise kanyema ni kantigeli nunte kufa noye ni te ama yada gali noye ni ayre de mon nyogon cian me ne kon bro mon film sega timu ko on fa abana ka kantige abi magarto kam mu fi be ke chugo wallahi et puis re nyogona quoi re nyogona Allahu akbar do jaga gele ngoy Yusu ikado kafo mimbe talike indicateur du renouveau la alip mana angata sigida duruna na commune ikado 5 nandare mairie mo oluye kado kafo mo bisimila mum no be ikado yele mabolo koninge ani ikado kafo marake chugo mamse kasabati anga jamana kono chumina kala flikunda uye baroda la sigi singa akara sibirido kalo klita ani saba marsi kalo samba fla ani muga ani kele mairie yere ikado sali konna dowrete babu meka bol minga kalafli ko de do ani yele bambulu mun kanga kay kado ka fo sara sumba dala ani potiko bina kun ga warasa mo bisika lafiya chugumina sanga ani wati kalafli ko manga kase ko dabla anwa jamana konnana fo bela jele singa se ka do abaroda la sigu konna ku hakina konindi akoko ndala minye kado ka fo Masistan Touré ale kado maye mami nabi baraka ni yoro ngonna yusu a hakili juru chanendo kosoba ay nyefoli chama lere kele konnana uye chama fo mawye kado poti mawme akene konnana société civile ma fana be bela jeli hakina konindi yele maburo munganga ke shara sumbala anu be fe mini ngaka akodala ka chama fo akoko ndala minye conférencière Masistan Touré kado akoni ajira ka fo ame wati mena fo sisa do warate nimbaro la sigi kunye feminye wala sabela jele kase ku haglina de jamana ale tabulo koninga ane amse ka bo gwele akono chugo mina bada gwele amimba amdala anga sika ba kono kuda kono na yusu wa koko ni jate mineke alibi baye ka fofo so de chama mbe olu kono sigi mbe te fen chama ndo sera sumba konna fuka nyefoli ko uye yele mabulo kanga ke famundala kase ku chama fana fo ko kaje kana fa njama ngoni fe yusu nga faso do ne ku haglina de nyama kasika fo buloda oninywanje wala sabara ni sa wabise ka be chugo mina yusu o kama no kan ngara anwa jamana konnana amse kan simi ansigi ni kado kalafle nyumai amse kan sigi ni kado ka fo baraka chugo nyumai jamana konnana dana be da mami nga wo yote wili ati ko fiu kado baraka ke jeliya ka ni kado ladira koninga o yele mabolo mu fora apma ube seno nga bela jile ki sendo akoko ni ndala sigi dawla borodo la sigu kake nyefoli chama nga ke akodala wala sa ikado ka fo barani so wa be se ga be chugo na anwa jamana kono oko bi franja fanga mauba abara la angangu deme barani so wa be se ga be ubolo chugo mina madame Masistan Touré ale u kuma ko ninfo ako minye ma mimbe nous ikado représentant de l'observatoire pour les élections et la bonne gouvernance ikado ka fo mara aleni kala fliko kungango kibara usika sabati chumina amwa jamana kono mamu me kolo shilu kono boloda no manyama e amen etembale Traoré o ale kono ajira ka fo minyi faso dumni uka hage mimbe ikado jamana fe ukanga boloda nga jamana fana uka hage min fana be faso dum fe belajile ki jeni yoro fi ukoko ni ndala ni baraka chugo nyuma sikidab se ka yirwa chugo na ninga jamana bonnogola ayi soni sigini belajile ka onga jamana konnana ako démocratie no be ikado beje fan beje jamu gonu ko fo ale fen chama ne fo jeliya kan ani sira ke chugo nyuma ka onga jamana konnana kala fili ale kungo chamana ako mamu be no be marake oluka se ka baraka ni baraka chugo nyuma mamu be no lu ye kalata uye olu fana kase ka kolosili barka bonya kosobe wala sal la yinin kase ka sabati no bina sra black sra klene hirula bara ikado onisa wa se ka be chugumina ako shara sumba yele maluko puma me sina ani politiko bina kunga yele mamu nganga boloda yusu ko bela jile ki joni yorofi akoko ne ndala wala samse ka kalafri nyuma soro chugumina akara député kalafli yo akara maire kalafli yo akara jamana kunti kalafli yo wasani kado famunga na fa bela jile ve ako meri mi me sigida duruna na kolu
y'a baara daminɛ ka ban k'a ni i ka dɔ sababa bɛ ka bɛn fana u bɛ ka ɲɛfɔli caman kɛ maaw ye u ka se ka faamuyali kɛ Adama Jabate ale ka fasire nin ye indicateur Jori Nouveau kɔnɔ Lajo si Lafiyabugu min ye 8 mars ɲɛnajɛ i ka dɔn sibiri tɛmɛnen Boubacar Sidiki Sangare min ye a nalen dankɔrɔba ye nin yɔrɔ kofɔlen na i ka dɔn k'a ye wulikajɔ caman kɛ min ye baara caman kɛra i ka dɔn communiqué la ye o de kɔnɔna na communiqué musow a y'u fara ɲɔgɔn kan min ye 8 mars fini ye k'a di u ma u ye ɲɔgɔn sɔrɔ sofa terrain na n'u ka association n'o ye BSS i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la BSS a ka dɔn min ye nin ɲɛnajɛ ye musow nisɔndiyara musow y'u bila u ka 8 mars la min ye a ka dɔ ta ni a ka dɔ y'o ta ni maa min filɛ nin ko forage ani ka dɔ baara caman a y'o kɛ sigida kɔnɔ min b'a to sigida a bɛ se ka yiriwa cogo min na min b'a to a ka dɔ sigida a bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min o de kɔnɔna na sa min ye ni musow ye n'o ye a ka dɔ BSS musow ye i ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la k'u y'u ka nisɔndiya yira 8 mars o diyara wa a kɛra bonya ani karama kɔnɔ Ala k'a kunnaja amen Renouveau musow olu fana ka 8 mars diyara an bɛɛ ka dɔn Gintan Bote Musa Keita an bɛ belebele fo dɛ Dankɔrɔba y'a bila fila de bɛ la an b'a fɔ ni ka wale ɲuman dɔn ani Wulematu so Madame Dabele ka fɔ Wule an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn mais tiɲɛna Mande Musa ye baara kɛ Gintan Bote Musa ye baara kɛ an ka musow parla dɛ wallahi u kɔni k'a dɔn nka ko anw ka gwa de kɛ n ko ɛlɛ ni ni kun y'an ka tun bɛ se laro la nka n ti cogoya dɔ bi laro wa ayi ne bɛ fɛn de tobi saga Lajo an ka musow ye kale t'u ɲɛ kɔrɔ a dɔw ka kale i b'a fɔ k'i y'a danni arato de ka kale saba fo tɔ a tɛ tɛmɛ o kan Ala ni 8 mars u nisɔngo jaabi ayiwa n'an ka nin fitinin fara ɲɔgɔn kan nouvelle horizon ale kumana a Yusu k'an ka hakili to an denw na min ye nin kɔni kɛra jamana wɛrɛ la nin da anw ka jamana ye nka ɲɔgɔnna bɛ se ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ i ka dɔn nin ye npogotiginin ye den yɛrɛ don san 13 bɔɲɔgɔnko a bɛ i n'a fɔ i ka dɔn telefɔni kɔni bɛ a bolo ani dɔ kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ réseaux sociaux sanfɛ o ye san 21 bɔɲɔgɔnko ye o sen fɛ u bɛ baro kɛ ni ɲɔgɔn ye ni nka i ka dɔn wele bila ɲɔgɔn ma ni ka to ka ɲɔgɔn masala Yusu o sen fɛ u ye rendez-vous di u ni ɲɔgɔn cɛ den dani kɔni bɔra san 13 npogotiginin don nɔnɔmuguden don Yusu a bɔlen kɔrɔ kɔ ani cɛ in de kɔni ye i ka dɔn ɲɔgɔn kɔni da tile 4 kɔnɔna na ni ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ u senɔ ye o ka t'u dogo yɔrɔ dɔ la nka a ko cɛ in tun bɛ ka bingali ta k'a sɛgɛrɛ u bɛ min fɔ ko viol viol ye bingali o ko ten ko viol kɔni taara ka sɛgɛrɛ cɛ yɛrɛ joli cɛ in san 21 u bɛ o de to den fitinin ka mobile téléphone d'a ma a bɛ yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ a bɛ WhatsApp sanfɛ npogotiginin dɔw yɛrɛ bɛ jajugu fila la jajugu fila la u bɛ dusu dɔ don o kɔnɔ ça c'est pas bon ko kɔni kɛra u ye fa bɛrɛ min ye somaw kɔni ye den kɔni dunna tile 4 bɔɲɔgɔnko u kɔni wulila ka se polisiw ma ni ka fa bɛɛ lajɛlen k'u senɔ ye tigɛ kɔni nana da cɛ in kan o kɛra ka sɔrɔ cɛ in kɔni y'a mago ɲɛ dennin in kɔni na san 13 bɔɲɔgɔnko nka telefɔni réseaux sociaux de kɛra sababu ye n'u ye ɲɔgɔn kɔni sɔrɔ m'a f'i ɲɛna n k'a ma ɲi wa réseaux sociaux a ka ɲi n'i b'a kɛ baarakɛla ye u bɛ n'i bɛ WhatsApp sigi a la wala a bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kan wala mais ka kɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ in na an ka kɛ tan an ka kɛ tan ne bɛna min fɔ n'u ma réseaux sociaux an ka artistes ninnu n'u ma réseaux sociaux ka ɲɔgɔn nɛni dabila ɲɔgɔn lajaba dabila mais fo sariya de k'a ta fanga bon ne b'a dɔn min ye a fɔ rappeur ninnu olu ye ko wɛrɛ sa o t'anw ka ça c'est entre eux là o importera de rapport importera mais jeli denmisɛnnin ninnu n'u ma dabila o laban bɛ jeliya tiɲɛ jamana in kɔnɔ dɛ o la n bɛ foli di Vieux Baba Kulubali ma Vieux Baba Kulubali ni kɔɲɔ b'a fɛ yen Sanankɔrɔgɛrɛ fɛ yen ni ɲɛnajɛ b'a fɛ yen a b'a ka jeliw de wele ka na ni nana k'a fɔ ko kɔɲɔ de bɛ ka na i yɛrɛ ya a tɛ sɛgɛ k'i la ale ko jeli mun b'ale dɔn min b'a ka du dɔn min b'a danbe dɔn a b'olu de wele ale ta ye na lise ale
Dema no lisi no ngo barabana so Yusu ika do ko an hakili to ande wonna ka telephone sanga duma anga ube ko wore kena ko ni o nunu santani sabani samwa ankele deni ni santani sabani cheri ni samwa ankele we nyu soro ne ika do ko feri so sanfe o fuka ta nyu ere yi fasa fasila ka ko wore bo akono o bingal ko ndara ka den sengere o nga cheri minana abe ka do fintiku bulu ni wati na ko beta de ngone hakili laje o ni hakili washi mina akon fanfe Yusu ni me dansigi bi kibaraw la ambe folini tan ninta kanyesi kemola ka bela jele manyere me Yusu ka do Qur'an kala me ambe Ahmed Tidiane Fofana fo kana jigila ka do karamo bado amba fo ninga wali nyumondo ka Abdoulaye Bagayogo fo kemola kado le de kera sawe ninga ikado ni Qur'an kala mban sigi singa ka do kemola ka fe kele amarala Victorien Dako ale be ni wati na kati donna amba fo ninga wali nyumondo